An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don bi o tile 18 ka bɛn 2023 ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye lasiri laban ye bi o tile 25 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ janvier kalo tile 14 o tɛmɛnen ka jamana kɔnɔ na o taara k'u ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ye min ye wulikajɔ ye k'a yira k'a fɔ ko don kofɔlen fasodenw kana se ka ɲinɛ o kɔ ko tɛmɛnen ka jamana kɔnɔ na cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ye marifatigiw ye olu b'u sɔn kununko kita ale marabolo kɔnɔ na n'o ye Kologo ye a yirala k'a fɔ bandi dɔw k'i ka olu taara sira tigɛ mɔbiliw ɲɛ o kɔni kɛra so an ka jamana lakanabaaw ka wulikajɔ kɛ k'a kɛra so ye maa kelen ka se k'o kasara ka maa dɔ fana ni k'ale ɲɛnama minɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Sanankɔrɔba ale marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ musokɔrɔba dɔ kununko i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni su taara ye u kɛlen bɛ k'a fa ni gabakuru ye o fɔra min kɔ an balana k'a fɔ o tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko kan o ɲɔgɔnna wɛrɛ tilala ka taa kɛ yɔrɔ in na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn bolo ka denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ nin waati na minnu bɛ dangarimaw la u bɛ ka wuli fan caman fɛ an ka jamana kɔnɔ na basigibaliya u bɛ se k'o yakubaya cogo min na ka ɲɛsin an ka jamana ma u bɛ k'o kɛ minnu ta ye marifa ye ka se ka dangarimaw la ani minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ta tɛ dɔ yɛrɛ ka wulikajɔ ka se ka maaw bolofɛnw daraki kununko kita marabolo kɔnɔ na ba kɔfɛ ko wulikajɔ kɛbaw kari dɔw bɛ yen nin waati na n'o ye ACAC ale kɔnpanyi Chinois minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ na bi na k'u bɛ kari ninnu de louer minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ taa sanubɔ baaraw yɛrɛ ka se ka taa ni u ka maaw ye ka segin n'u ye a yirala k'a fɔ ko baarakɛbaw ko tuma min na n'olu bɛ tali la an ka jamana lakanabaaw de bɛ da mɔbili ninnu nɔ kan ni k'u kɔlɔsi k'u to baara la ko kununko u y'u to de la ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko marifatigi dɔw kɛlen bɛ ka sira tigɛ maaw ɲɛ n'o ye u sɔminen bɛ sanga ni waati bɛ ko u bɛ marifa kɛ da maaw la ka se ka maaw bolofɛnw daraki o kuma min fɔra ko bandiw bɛ sira la an ka lakanabaaw m'a bila dagirinda la o yɔrɔnin bɛɛ la olu sina ka wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la ka se ka yɔrɔ in ne ka magɛn ko wulikajɔ ninnu senfɛ ko maa kelen kɔni ni tora la an ka jamana lakanabaaw ka wulikajɔ la ka ɲɛsin baara ninnu kɛbaw ma nka kunnafoni wɛrɛw dira ma k'a yira k'a fɔ ko maa min tora la ko kojugukɛla kun tɛ ko a kun nana dugu kɔnɔna na ka na sanni de kɛ a bɛna taa waati min na k'a y'an ka lakanabaaw dama ale ko a bɛ boli ko waati kelen kɔnɔ ko kisɛ kɛra la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka kunnafoni kɔni kɛra la k'a fɔ n ye seereyaw la ko maa kelen kɔni ni tora la o ye kunnafoni kunfɔlɔw ye o kɔfɛ ko dozolakaw tilala ka wulikajɔ kɛ fana min ye waleyajugu kɛba ninnu ye ko ka se ka maa dɔ ɲɛnama minɛ k'a di an ka jamana lakanabaaw ma n'o ye gendarmenakaw ye a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu na bi ko sanga ni waati bɛ le kɔnɔ na siratigɛ u bɛ nin baara ninnu de kɛ nin sira kelen kan ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o ma ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ a dɔ bɛ dɔ la ko sira in yɛrɛ a kelen bɛ bi n'i b'a sanfɛ ka ban i sirannen de bɛ an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na yarabi Ala ka jamana in bila o sira kan minnu bɛ nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka jamana in don kalo dibi la n'an bɔra ye bi na kunnafoniw na sira musakaw kari boliba walima minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ kɛ dɔ k'a fɔ bolimafɛnw n'i ka maaw don n'i ka yɔrɔw ni yɔrɔw cɛ tigɛ a caman y'a yira k'a fɔ bi tiɲɛ na la ka ko gɛlɛyaba kɔni ko de bɛ sira kan bi n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ ye dɛ an ka pɔsiw la mɔbiliw k'a fɔ ko piyɛsi t'i kunna n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn kɔni t'e kun bi k'o ka di faama camanba de ye bi n'u ye mɔbiliw lajɛ bi ni piyɛsi ma sɔrɔ ma kunna bi carte d'identité n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye fɔlɔ k'u kun bɛ kɛmɛ minɛ maaw la bi segu kɛrɛnkɛrɛnnen o pɔsiw la ko 200 ni carte d'identité t'i kunna d'a ma a b'o de sara bɛɛ i bɛ bɔ yen ka taa Kucala o yɔrɔw la 300 Sikaso yɛrɛ kɔni ko 400 bi ni carte d'identité t'i kunna i don dɔ la i b'o sara n'i bɛ bɔ fana i b'o de sara maa caman ka fɔla bi jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ bugunatigɛ sɛbɛn a ka di maa caman ye k'a ta u t'a sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ ko sɛbɛn fura wɛrɛ bɛ yen k'o bɛ k'an ka bila nɔ na o tɛ ka sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn bɛ yen ni faso de bɛlɛlen n'a ka kan i tɛ k'a sɔrɔ wa ne bɛ taa i ka taama na i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnɛba goro nin wari ninnu bɛ min na k'a fɔ ko sɛbɛn fura dɔ bɛ d'i ma n'i y'a sɔrɔ o ye sɛbɛn fura ye k'a fɔ k'i y'a sara i t'a to la walima i segin to la o don kelen o t'a la i bɛ nin sara fan bɛlɛlen fɛ ko ni jateminɛ minɛ nin na a dɔ bɛ dɔ la bɛ a kɛlen bɛ ka sira dɔw bɛ yen bi ka se ka boli yɛrɛ ka se ka nege bɔ maaw la u ka fɛɛrɛ kɛ nin na bi na an ka jamana kɔnɔ na san 60 ni kɔ yɛrɛta kɔfɛ fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ nin dɔw la jamana kɔni bugunatigɛ sɛbɛn ni jamana den n'o ka kan bɛɛ lajɛlen n'o sɔrɔli ka kan ka jamana kɔnɔ u bɛ fɔ cogo min na u ka fɛɛrɛ kɛ joona daw bɛ se ka yɛlɛ u baaraw bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ na cogo min na n'an bɔra ye
dogo Afrika u fe na hakili bala wuli ka jo kere jarwala tigala u fe ka minido point mina no division point no be jabali ani dogo frini onje ni yasoro dogo Afrika u bala ile kunjera ka wuli ka joke ni kata point ni kata glak chira chene minge kata sira ko ni kata labe u bara munu mesena ofisi ka faranga jamana la kana bauka wuli ka jo kala ka ke yoro ingoni nak ponya ukunya agere ka soro kata ko ni kata dla kokore ta ka nyesama ambala daga fo bara ukera ndendo jama bora fambale lefe kata sira ingoni kase kata barake akene ga mi dogo Afrika ga mere ni asuru bataliga murbu kibiri kata se dugutigila kaw bere yele tume kene ga kata se sura sela kawma kata se ali marayoro munumbe munu ja dogo Afrika marabulu kana bere yele nana kana bara inke uka fola bi koni yame faso ga ngai yere ka kan minke iko ke sirado bebe tema feme na fura ko jare wala terma utunyeni ke ulutuye alala ga wati ko so ga sira kon tiga tige ayoro mbe sira tige dogo free ani genche kuma ere fochugula nyono sira kelendo sira mbe bode fuga ta fon namba la photo maktu utuye minike ko de wuli a wati kona labena tijan ukala ka saka ga ni ga sira ni ga sebe goro gla ready kuma te dore de fera bala jele ka saka ka hagli tola ningela mi taraka nyesama unyone wera kana ka ambe dugo ke jamana yarabi ala ka basi namburai lutanga ufe seni alega gela mi ngira no edozo nyama yo fali minke anga jamana la kana ba utunana o wuli ga jaw sen fa we nani minke utato la ko ikado ka fo mado mene teka kundara mado ka ma wolo vla bonyango adon folo maduru mene na ukofe dozo la ka were ma fla mene ga farawlu ka munu tume la kana ba bulo kuna funu na ku blala lotan dozo nyama akale be femi fali bi kiba ka fo jamana inkunana wale ya tamambe munu mitaka nyesimo ma asikale me mamna ka be fo kuna foni ka charabe kuna foni chari ka do be do la bi klaka yeti ulube mena ka klaka ulu kana bla ko chendo ulu ko ni ka go titeme fanganye fangu be femi fali bi fanga ka wuli ka joke ka seka yele da ko ka note uyere mando bu nyon dondi kuma kuluma te dere bi seka lu ko fe ko manun ko ni ku segira ambe duoke fefe beni kilinyai anga sigira ko na ala ko sabati namburai J'avais que l'occasion de niya soro no furanga jamana konena jamana tigi fe ka foko ka nga ke do mi be niya soro faso de unique wagli jingi o do ngoni nyene mara anga ministre me no nyes ma faso yere yele ma kura do ni ma Ibrahima Igasa Maiga alek man fo sen fe ofle une journée a koro mintum fera ka dama jamana nyama fo a sorola a jabi sorola parce que en sera ka mali on touché ka afoué ko fente mi en kan ka plenge nai en kan ka nga yermo minenam bolo fly anga keleke parce que munu ban no fe kan la sigi joyan la ulute nyina ute segen ute da ute sno donc en de kan jolen kan ka to fo kan to en yere donc bara jando donc akanke donc bara inkere mamiri désormais mali bise ka disigosi ka fo ka yermo horo ma sitina plenge malla tuni awya ifana anga jamana nyema aye hakilina sabako ko désormais maoma ni mali be bara maoma bara ke mali tokola donc mali de ibi konona na ibi koka ube duna ibi fe ni mali ka bara ke ka masala fin sabado anga yerema horan iba bato anye mi hakilina mi suganda yere anye sira min ta an yere ibo bato de ani an bara kenyo anye mi sugandi ibo fana bato eteri wajibite aka kene teri e jugu watirite aka kene jugu ini kasira enfin nangasira nan angasira ubena amem masala ambetana nyebi nye iranga nyete nye farale asabana décision fin beta il faut que akake malika intéressera na be anga intérêt konia ante doala anga mate doala maliente mogodo wajibi de do ambe anga se ko masala donc ni na nyogono ulu fora u sebantira donc ambise ka fo anga yermaro hore abi a sebentiera aban tege kono ande kanka njija akato akono ambalodan ka foni tu ministre Ibrahima Igasa Maiga ni tu ali kanye bara inchemena choko jwende la fasode do bu hagla di koinga angulame san kilin temena ni anniversaire donc anniversaire ba yira mali on a ka fo mali e chesiri peuple mali e momi chesiri bagade do ay chance soro ka wati ala anto balula ka wati ye anshi amakroba ama ben independence wati ni anga independence tamasire kurai ni ba yira ka fo mali e peuple mu mali e mo suga mu ni an bora bokulu giriman de la an bora bokulu barkaman de la an bora bokulu mu adamadia tabulu uba don katime peuple chamanka mali be yoro mina bi akuma go benna parce que an kun be dinga kono ko jugo an kun tan yere don tuguni mais sisan amika ke commencer ka an yere bo kan yere don anga décision mun beta autorité fait o ya nyoro ko décision e be bi yere dola o ko ni kala ne mo
bonya de ani hɛrɛ de il faut que jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan parce que n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔdenw n'a ma fara ɲɔgɔn kan jamana o jamana la o jamana baara ka gɛlɛn a jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka basigi u tɛ se ka baara ɲɛnama kɛ donc ni jamana fara ɲɔgɔn kan ka basigi na an bɛ taa élection ni fɛn wɛrɛw la donc u bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna la bɛɛ mɛna jamana a bɛ hakili jigin mun na ka mara sigi so anw tɛ mun kalama an bɔr'o kalama Asimi a cira an ma de ne mɔgɔ min b'a minɛ i b'a minɛ n'i t'a minɛ i b'a to yen an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye insécurité n'o ye lakanabaliya o waralen b'an ka jamana fan caman fɛ an bɛ don min ko bi sango ni Bamakɔ yɛrɛ n'a dafɛlaw lajɛ bi maa caman bɛ hakilila de o ko ka fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o ko la an ka fasoden dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Sɛkina Keyita ne ye école-karamɔgɔ ye an bɛɛ kɔnɔla fililen don an b'a la Kasela atakira Sibi atakira Sebekɔrɔ fana atakira n'i y'a jate minɛ mɔgɔ jugu ninnu yɛrɛkɛlen de don jamana kɔnɔ u bɛ fara fara ɲɔgɔn kan groupe fitininw na ka taa binganiw kɛ ka taa bin an ka soldaw kan an bɛ dugawu kɛ minnu ɲi tora o ko ninnu na ala ka ɲini u bɛɛ lajɛlen na an bɛ laɲini de kɛ halisa bɛɛ ka kɔlɔsili kɛ parce que ni jamana bɛ kɛlɛ la kow ka ca u b'a ɲini de ka dimi don aw la ni yɔrɔ bɛɛ ne tɔgɔ ni jamu ye Banjugu Magasa bon attaque min bɛ ka kɛ Bamakɔ kɛrɛfɛla la sisan nɔ n bɛ se k'a fɔ rebelles désespérés de don o de l'a to u bɛ ka na attaque kɛ tantɔ de k'a sɔrɔ a préparelen tɛ mɔgɔ damadɔ bɛ wuli dɔrɔn ka poste dɔ jateminɛ n'u y'a ye poste min bɛ faiblesse la dɔrɔn u bɛ taa yen attaquer bon pour que a ko ka se ka kunbɛn fɛnɛ il faudra que armée ka précaution ta ka vigilance yɛrɛ fanga bonya Bamakɔ n'a alentour la u ka na jɔ yɔrɔ foyi la u b'a jateminɛ dɔrɔn ni u b'u profiter o action fɛ dɔrɔn ka attaque kɛ. E tɔgɔ Safiatou Fani ne bɛ se ka min fɔ an ka sɔrɔdasiw ɲɛna sisan an ka jeunes minnu bɛ yen sisan nɔ les jeunes militaires u kɛlen don ka kulonkɛ don u ka kow la kojugu souvent i bɛ taga sɔrɔ samara tɛ dɔw sen na tenue tɛ dɔw la marifa bɛ fan dɔ fɛ sakiw bɛ fan dɔ fɛ ni i bilali ka baara la i k'i ka baara k'a ɲɛma walima bɛɛ b'a dɔn Asimi tile in na ça va maintenant an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ ye Madi Keyita ne ye kunnafonidila ye ni maa o maa ye maa min siganamɔgɔ don i ka fan o fan i ka mɔgɔ ye ka ko kɛ mun ye sigana ko ye i teliya joona ka kunnafoni da a se yɔrɔw la pour que o ko ninnu ka se ka kunbɛn parce que Bamakɔ ni yɔrɔ tɔw tɛ kelen Bamakɔ jama ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn minnu bɛ kɛ yɔrɔ tɔw la n'a tora ka kɛ Bamakɔ a kasara ka bon kosɛbɛ a bɛ siran ɲɛ bɛ bonya kosɛbɛ donc an bɛɛ kan k'an fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw n'an ŋaniyaw kɛ kelen ka kunnafoniw di nin mankan in bɛ se ka ban wagati min na. Ne tɔgɔ ye Dolo Sulemani Altika ala ko tiɲɛ avec la transition an bɛ se k'a fɔ ko sécurité dɔɔnin bɛ mais mun ye Bamakɔ n'a kɛrɛfɛ dugu ye jusqu'à présent armée kan ka recrutement kuraw de kɛ ka fara kan a bɛ se ka minnu fara ka dɔ fara sécurité de kan ne bɛ se k'o fɔ o yɔrɔnin de la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ n'a lamini wulikajɔ minnu kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya minnu bɛ yen n'olu kɛra ka dɔn ka Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na ni tun ye maa dɔw kan ye o la n'an bɔra ye nin hukumu kelen in kɔnɔna na lakanabaliya bi Maliko yɛrɛ kan Segu marabolo kɔnɔna na Ɲɔnɔ marabolo Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na ka taa se Masina marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo ale commune kɔnɔna na maa dɔw b'u ka sariya di an k'u lamɛn. Komi taayɔrɔ de ti anw na sinon ɲamaa sɔrɔ maa kelen ti Dɔgɔfiri ya koyi mais taayɔrɔ ti anw na Ablaye an bɛ bɔ yan ka taa bilen anw jigi ye Ala ye an b'o de jira Mali faama na mais mina sana kɔni ni mina sana mina ti ka baara kɛ bɛɛ bɛna opération kɛ ani sarasiw cɛ a ti tɛmɛ kilo 2 kilo 3 kan opération bɛ kɛ k'a ban masi ti jɔ a kɛnɛ kan ko mina sana Ala kama an ka tiɲɛ la ye dɔɔni anw sɛnɛ dɛ ne ti fɛ ka nin bɛɛ fiyewu wallahi k'a fɔ ko mina sana ni m'a bila ko mina sana kabini Asimi sigi la don min na kɛlɛkɛ mina di ka don Mali kɔnɔ mais a nɔ jumɛn yira ko an ka yɔrɔ min bila an kana ko yɔrɔ de bila hali sini n'anw taara Dɛrɛmɔ fɛ mugu bɛ wuli fɔlɔ min filɛ anw kɛrɛfɛ yan hali sini ni jiginna falaji na mugu bi sɔrɔ yen mais mun de kɛra waati bi baara la n'a bɛ baara la an m'a dogo mais mina jɔyɔrɔ dɔ ni mina sango in kɔni ne tɛ fɛ k'a mɛn tulo la fiyewu a bɛ dɛsɛra an ka dusukasi la an bɛ Ala ka kanda kɔnɔ hali bi Ala b'aw dɛmɛ Bamakɔ ninnu kɔni minnu hakili la ko anw tɛ foyi kunna yan Mali dan tɛ Bamakɔ ye anw tɔɲɔnnen don anw siso Bamakɔ faama tɛ sɔn k'a ko anw siso kɔnɔ u ka ɲɛgɛn ka ɲi anw siso ye mais an bɛɛ bɛ Mali kelen kɔnɔ fo an bɛɛ ye maliden ye est ce que o ye tiɲɛ ye Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne bɔ Segu de Masina anw bɛ Kolongo mara de la ani Masina cɛ kilo 45 hali sisan sango yɔrɔ la muso finitiman de bɛ san 1000 ne tɛ finitiman de bolo se ka taa jaba da yarɔ o ye gɛlɛya dɔ ye an ka mɔgɔ dɔ minɛ ko olu ka fiye dɔ ye ko ka mun ale minɛ n'a fɔ ko a ɲɛ fila sirilen don a fila Bamakɔ safɔrɔkɛli la u bɛna ko dumuni kɔnɔ san mototigi fila marifa fila bu bɛɛ gɛrɛ na ala ko in ma ban koyi Ala ma se 40% na an bɛ ne musara sɔrɔ jamana in bɛ to ba sɔrɔ mun na n'u ma wuli k'u jɔ ka ko ɲɛɲini ko faraji tɛ koyi hali bi an bɛ ka tubabukan de fɔ an ka kuma ɲɛnama bɛ fɔ tubabukan na e bɛ fɛ ka mɔgɔ min kɛlɛ e bɛ kuma minnu fɔ o tulo bɔra a bɛ kɛ cogo di f'u ka mɔgɔ ɲini o kɔrɔ k'an bɛ ka kuma jumɛn de fɔ tan mais an bɛ ka min fɔ a kuma sugu la ko ma nɔgɔ dɛ kɔngɔ bɛ ne ka jamanadenw kan les deux colonels n'a sɔrɔ ko bɛ ka baara kɛ cɛ ka ɲama jamana ɲɛnamina sa Ala tɛ se ka bɔ 5 mois kalo 5 bɛ jamana bila ne yɛrɛ kan ko minɛ
buka sanu ka faso warla ko kwati da jumni ko mine on sanne do ko mine mun tamma ko afrique do ko male ni premier wele ni tam ko foti na ko ti fami ko asimi tigile dum male fadai abbe ko tar la ngoro ni mun li le jamana ti ko ta fada ko abbe ta be ka frashi man timbe ngina ko ni be jamana ko na abba ko sa pour sene ka nyabo rodo ata ba ti ka ko mota sara mun daga ko na kiado ko duri ba no no ko mar ba ko ata soro su be be ka jamana nyere ka di ko ba soro su ba ta ka kiado wati ba ko ngol di mesen ko ko mbam so ko ba ala de bado na sanola ayu ngadura tala anga dude jagabo windo ko nyaru pan ko mu ceka kilometer ngone moloka a jagabo ko ka toro ko ko mana jagawo ko ku na na tuta o tanira pe ta ta kana bla mi dara mo mbaka ko na kiaro an nobi yeri manuru ko mo baba ko kalam dira ko foti ka ko to toro ba jamana ka soro yo mun to lu ka la soro ambalana ka foni ti mado kan kerenena nyono marabulo ani masna marabulo anga jamana ko na bi basigi o be se ka sabati ko mina ma kumba diwe ambe dugo ke ala kanga jamana ni ka kolosuma namborai sanangoroba ka ulada ka fo marabulu kara barangoro ka ufe ko wili jo kera kunungo musoroba do katale kasara nina aka dogo siri kerefe ka kunchi ni gabakuru ye o foramingo o fona kere alu mame Mohamed Samake wili bla Abdraman Jakte kata se keri basama ke ma ulu fla Mohamed Samake nyingal kulo e kuma mfo ko insi fe ofle to Abdraman Jakte kabo banangoro nya radio barahelay Adrama Jakte anya kuno fonu soro ka foko kunu tarata do ko musokoro do ko do ya bonani la ako karatu gule ango ne andu sukun kam ne di kusube ku ye musokoro ba ka afragula kiru ye agoshi kungule ampa ina ka kungule ki akere ka soro abiro jumena bonangoro kopila la ba fo ayore mako kulu saba recherche ko mbega ke me ama sigana mogo ko ne polo musokoro yere abisa nyulu bo sa biurum bla ko ne abu niveau la janaja kan ke bi araba 10h la avec banangoro sapene bu kaburdon la ambe wulule dabla tradition mauma ukala je dante mon wale fuga sega sira dana chigomina ne to ko keriba samake nye banangoro kai ni afrako banangoro krefe buguda do be no ani banangoro tengulu ne nyoro no bawle ko satne bugu la musoroba do de fene suira yembunu nege kanyenta an tanigile ni nyogonje nga kuna foni jonjo wore ma se ka sora mugo folo munu ye kuna foni soro olu ya ira ka foko muto tigi do tara ijo olu krefe do ko ka foko a ko musoroba do fagale me strada la yefe ka yero tamashe ke ayo fodro ale tara ka ataka to ka a kira ki jo ko do were tu marfa jo ale la woroni na kale ko ne masonga jo ale o fo ale tara ambulo ko mugo folo indi mugo kuye mugo minganga yininga kusebe kuna foni dira munu ma oni suwero no lu tebe 4 km flabo nyongo bo lu dumbu sena atuntara logo yini ni la uya faka ka logo kerefe ka kila ka sama kana na isra kerefe jimini mesri muso uchela u fana fonne no ko da logo kerefe su ko ni ira mugo maye su kerefe wole ko ndara gendarme na kauma munu ni olu nana kana konsake an ko ni miso jalente u koro mali la kana kula am se ka fo an ni so jalente la kana ere tila mogo koro an mara blo komini kono ne kam soro ba takera ala mame o kalu flana ere tu kununi na fara ko ni fana kana ke vraiment an wa la kana tila mogo ka damne wole se bugu la kana senu gendarmerie la ko ni vraiment al ni jamana nyamako ko ku jole no joro la an ma son kasara saba wakati ni kele abe mogo sube da la kana kunye munye adun aw bora be kalama ka munu temena polisu fara gendarme ga sima enquête ke al ni asro wi enquête ke on ta kalama mzoro en tane bodin tigi do o mana su yelen flene sa tigila tega do jamana ko la kwa ambalona ka foni tu Abdraman Jakte radio barakela do kata se keriba samake Mohamed Samake ale ka kuma barala ambe dugo ke mamuni ni ken ni manya tula masara mani nyebula ala kanga jamana ne ka basi nambora e model mali olu ye franywa ke ne ke nyefole ke jamana kona na bi ku tabulo chugudi an kumbe kalata kani wulike jamanu be jamana kona na bi fere jumende be senga o kuma tiki mami Fuseni Job do ay kuma mfo ofle barake tuguti dore commission ye barake mois d'octobre la novembre la donc mogo munu kanga bo kalata sebenga mogo dimsen kura munu no funanga no lu kanga do aka o baraw de kera mena jabi munu kon bora anya e ka fo mogo sema do ala kosobe parce que uma kuna foni soro kosobe wa sebe munu fene kan kata di o commission ma o sebon be ma dafa fam bela jelen fe wa no e nouveau major no e funanga kura munu senga do kalata nataula anya ye olu fana mata bala kosobe donc olu e filuwe bara kon la ankila ka fo anye la nyinu ke
walasa o kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di don n'a nataw la. An y'a laɲini u fɛ k'a fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ basigi bɛ se ka na cogo jumɛn walasa mɔgɔw bɛ se ka u sen don nin baaraw kɔnɔna la. Organe wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma EG mun yɛrɛ ye ko bɛɛ la bakuruba ye ni kalata yɛrɛ sinsinniba b'o kan. An y'a ye k'a fɔ bi o bolofara sigila niveau national la nka a bolofara minnu kan ka sigi commune ni cercle kɔnɔna la ani jamana yɛrɛ kɔ ka consulaw la olu si ma kɛ. Donc o ye kɔnɔnafiliba ye parce que sariya b'a fɔ ko kalo wɔɔrɔ ka kɔn k'olu bɛɛ kan ka sigi sen kan walasa ka se ka kalafili kɛ. N'an dun y'a lajɛ mois de mars natɔ filɛ dɔrɔn an ka sariya sunba yɛlɛma. Donc o baara minnu ma kɛ an tila k'a fɔ EJ kan ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna o kɛli n'o kɛbaliya la. U bɛ dɔ fana wele ko carte de concertation ni EJ kan k'o bila sen kan mɔgɔ minnu da bɛ don kalata kow la n'o ye société civile n'o ye parti politique ale n'o ye ministère yɛrɛ ye ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn na kalata baaraw bɛna kɛ cogo di. An tila an ye laɲini k'o fana la olu ka se k'o baaraw fana boloda joona walasa olu bɛ se ka kɛ. Laɲini fana kɛra parti politique fana la olu fana ye mɔgɔ ye minnu sen donnen don kalata kɔ parce que n'i tɛ se ka kalata ko fɔ ni parti politique tɛ. Donc olu bɛ se ka kunnafoni cari halisa cogo di mɔgɔw bɛ se k'u sen don nin baaraw la ale ni ka kunnafoni cari halisa n'o ye kalata sɛbɛn yɛrɛ n'o ye loi électorale yɛrɛ mɔgɔw bɛ se k'a kɔnɔko dɔn ani ka se k'u sen don a la walasa a ɲɛ ka se ka dɔn. Donc société civile fana ka halisa ka kunnafoni di ka se ka mɔgɔw la kunnafoni walasa kalata ko bɛɛ de kunkanko don. N'a ma ɲɛ a bɛ se ka kɛ basigi kɔ fo n'o ye kalata sɛbɛn yɛrɛ maa ma da bɛ don a la bɛɛ ka jɛn n'a ye bɛɛ ka da la k'a fɔ kalata sɛbɛn jɛlen don an bɛna taa kalata la nin de kama o b'a to furugufurugu tɛ bɔ a kɔfɛ wa bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ani k'i sen don a baaraw la ka ɲɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fuseni Jɔpu u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛ sɔgɔma jamana in ka basigi n'an bɔra ye mara ministre ni politique tɔnw olu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na jamana sariya sunba o falenni ko baaraw sen fɛ URD olu y'u hakili da ko sen fɛ Gɔɲɔ Kulubali ale y'o ɲɛmaa ye kuma min fɔ o filɛ. Mali constitution mun be sisan o ye constitution mun kɛra 92 ATT ka transition wagati la o constitution de bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na comme bi constitution in kɛlen kɔfɛ président fɛn o fɛn nana ka daminɛ 92 la ka na sisan na u bɛɛ y'a ɲini ka constitution in ka yɛlɛma don a la mais a yɛlɛma in ma se ka ɲɛ bɛɛ y'a essayer a ma se ka ɲɛ bon an bɛ transition kura la ayiwa olu ko k'u b'a yɛlɛma an hakili la nin y'a wagati ɲuman ye constitution ka yɛlɛma don a la ni an m'a kɛ sisan n'an y'a to yen ni élection présidentielle kɛra ka mɔgɔ mun sigi n'a tigi ko k'a bɛ yɛlɛma don a la mɔgɔw b'a fɔ a b'a fɛ ka yɛlɛma don a la yɛrɛ ka intérêt la donc a kuma bɛ caya a bɛ bali ka kɛ tuguni donc an kɔni bolo URD kɔni bolo ayiwa nin y'a kɛ wagati ɲuman ye ayiwa an ka transition dɛmɛ an ka transition président dɛmɛ an ka ministre an ka gouvernement dɛmɛ pour que nin constitution kura in a ka se ka waleya mais pour que a ka waleya ka ɲɛ an y'a mun fɔ ministre de l'administration territoriale ɲɛna o ye u ka jama fara ɲɔgɔn kan n'i y'a lajɛ bi classe politique la société civile la force vive cɛ la dɔw bɛ k'a fɔ ayiwa a kɔnɔkuma dɔw man ɲi dɔw bɛ k'a fɔ a kɔnɔkuma dɔw ka ɲi dɔw bɛ k'a fɔ dɔ ka fara a kan ɲinɛ kɛra dɔw kɔ etc o kuma ka ca bon o kuma minnu bɛ yen ni bɛɛ sigira tabali kan ayiwa ka mun papier mun bɔra k'o da k'a fɔ nin de bɛ yen article par article mɔgɔw b'a lajɛ u b'a fɛ mun ka yɛlɛma la u b'o fɔ ni bɛn kɛra mun kan an bɛ bɔ n'o ye ka taa o kɛ Mali ka constitution kura ye o bɛ kɛ bɛɛ ka bɛnkan ye o bɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ka bɛnkan ye o bɛ kɛ constitution mun ka di maliyɛnw ye donc o bɛ kɛ o de ye donc an ka laɲini ye o de ye an nana ka n'o de fɔ ministre de l'administration territoriale ɲɛna. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Gɔɲɔ Kulubali URD ɲɛmaa a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye ko n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ i k'i ɲɛsin faso ma bɔ faso jɔli o ye fasoden bɛɛ ka kɛta ye ND5 o bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnna Ndenbugu ale commune kɔnɔ na denmisɛn minnu bɔra u ka yɔrɔw la ka taa kalan kɛ u kɛlen kɔfɛ ka kɛnɛya sugandi n'u ye kɛnɛya baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan Segu marabolo kɔnɔ na u yɔrɔ ni yɔrɔ kalo saba ka taa dɔ fɛ u yɛrɛ dama na ka taa maaw kɔni lajɛ fu la ka tila ka fura d'u ma fu la kari tɛmɛnen u tun bɛ Ndenbugu kɛrɛnkɛrɛnnen ale commune kɔnɔ na ND5 o baara min kɛra a kɛra ni sujɛkoba ye u selen kɔfɛ kɛnɛ kan u yɛrɛ ye kuma min fɔ u filɛ. Ne yɛrɛ tɔgɔ Abdulayi Jalo an ŋaniya an ka lajɛli dɔ boloda an fɛ yan nɔ n'o ye tension contrôle ye n'o ye diabète contrôle ye n'an ko sigaro lajɛliw ni an y'o o kɛnɛ ka bi n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Ne yɛrɛ ye Mamadu Darago ye ne ye Masina ye an b'aw fo kosɛbɛ Jalo y'a fɔ cogo min na o de don an kɔni bɛ yan an bɛɛ ye kelen an kɔni ye nin ŋaniya sigi an mana taa maa fɛ yen kalo saba an bɛ si ni dugu jɛra se min an b'o kɛ lajɛli la bi an bɛ ɲɔgɔn yan bɛ shalom. Ne ye Bamusa Goyita ye ka bɔ Jawali bi an nana an baarakɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ ka na a dɛmɛ a kungo la k'a jira aw la ka fɔ maa min don ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ baara in fɛnɛ a kanu b'a la i n'a fɔ a kanu b'an yɛrɛ la cogo min o sababu bɛ se ka waleya cogo min na an bɛna a ka sigida la ka na hakililajigiw kɛ ani k'an bolo don fɛn dɔw la k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko
kabini ko vraiment fɛn dɔ a nafa ka bon dugu ma kosɛbɛ jango an balakaw a bɛ kɛnɛya surunya la a bɛ faamuyali da aw ma an ka association in kɔni vraiment an y'a dabɔ mun kama yaasa a ka se ka taa ɲɛ ne yɛrɛ tɔgɔ Duro Welegem ne bɛ dogo firi Segu dogo firi Jabali kɛrɛfɛ ne kɔni hakili la ne teriw kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ala ka ɲɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma merci vraiment ne tɔgɔ Adama Peru ka bɔ dogo firi ne yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen nɔ nin ye a tago damada an fɛ vraiment an bɛ taa bɛɛ fɛ kɔsani n'an bɔra Masina an bɛ to ka yala yala kalo saba ka taa kɛ dɔgɔyɔrɔ la a kɛ kun ye aw yɛrɛ kama ye o ye dɔ ye a kɛ kun ye an fana kama ye k'an fana ka kabini lakodɔn. Ne yɛrɛ tɔgɔ ko Lakam Sila ne y'a Segu ka ye ne yɛrɛ ka kiliniki bɛ Segu an b'aw fɛ yan sɔgɔmada in na ka lajɛli dɔw kɛ lajɛli in kɔnɔna na dɔw bɛ se ka garijɛgɛ fura la n'o furaw sɔrɔla an bolo an b'o furaw d'o tigi ma mais bana min b'a aw la lajɛli kɔnɔna na a tigi komi n'a fɔ a bɛɛ fura b'an bolo fura dɔw b'an bolo mais ni min fura ma sɔrɔ an bolo an b'o ordonnance kɛ ka d'o tigi ma laɲini de ye kɛnɛya ka se ka sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya kɔnɔna na. Ne tɔgɔ Mamadu Jara ne ye Jalo baarakɛɲɔgɔn ye ka bɔ Segu an n'a mɛn a dɛmɛ a kungo la. Ne yɛrɛ ye Mahamadu Tarawele an sigiyɔrɔ bɛn Segu n yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen nɔ an bɛɛ de tilala kalan na ɲɔgɔn fɛ an y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya n'a ma ɲɛ anw ye dɔgɔtɔrɔya kalan caman b'a kanu ka sigi duguba kɔnɔ mais anw bɔra yɔrɔ min na anw bɛna ka kɛnɛya sabati parce que n'i y'a mɛn anw taara anw ka sigida mɔgɔw de sɔnna k'an bila an ka taa kalan kɛ donc ni kalan in kɛra n'anw ma ɲɛ an bɛ maa nafa an bɛna an ka sigida mɔgɔw nafa mɔgɔ bɔra ka kuma dɔgɔtɔrɔso belebeleba bɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ bolo u ka sigiyɔrɔ la i bɔra yɔrɔ min na bɛɛ y'i ta dayɛlɛ o dayɛlɛlen kɔfɛ an y'a kanu kalo saba o kalo saba an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye ka taa lajɛli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ani furadi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ mɔgɔ minnu garisɛgɛ mana don a la parce que mɔgɔ i bɔra mɔgɔ minnu bolo n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i k'a sigi sigidala mɔgɔw ma o de ɲɔgɔn tɛ bon an b'a yɛrɛ fo a ka bɔli la bi layɛli minnu bɛna kɛ ala ka layɛli sabatili ala ka banaw bɛɛ ban. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye kɛnɛya tigilama ninnu yɛrɛ ye u ye maa minnu lajɛ ni ka se ka fura d'olu ma olu maa dɔ b'u ka hakilila di NDC in kɔnɔna la ye an k'o dɔw lamɛn. Tɔgɔ ye Alimata jamu ye Sise a bɛ dɔ fara an ka kɛnɛya kan ala k'a bolo mɛn ka baara ɲɔgɔn kan. Ne ye Jɛnɛba Bɔrɛ ka bɔ NDC a ka foli diyara an yɛrɛ de n bɛna fura min d'a ma an bɛ dugawu kɛ ala k'a k'a fura ye ala ka kisi ni tanga kɛ ci b'a kan nin kɔsɔn. Ne tɔgɔ Laji Sise a fɔra an ɲɛna ko dɔgɔtɔrɔ nana bɛ dɛmɛ kɛ la anw fɛ yan nɔ a diyara an ye a bonyana anw ma aw ninnu kɔni an jɛjɛ ka se yan baara in kɔni a cogo ɲɛna hali bi an b'aw fo ala ka sigida ni kɛnɛya di an n'aw ma hali bi ala ka baara ala ka taa ɲɛ. Ne tɔgɔ Ibrahim Sumare ko dɔgɔtɔrɔ b'an fɛ yan Abdulayi Jalo y'an wele a k'a ka da an ka se yan kɛnɛ kan ala kɔni y'a kɛ an nana a ko lajɛ a bonyana ma a diyara an ye tiɲɛna an ye nafaba de sɔrɔ a la hali bi an bɛ dugawu kɛ ala k'a taa ɲɛ yarabi an ni an nakɔ fɔlɔ nin ala kana danni ma an kɔni dugu bɛɛ wasa ni nafa sɔrɔ a la an b'a yuru fɔ a ka baara ɲuman na hali bi ala ka fini kɛnɛya d'a ma. N tɔgɔ ye Masita Jara tɔgɔ de fɛn ya farikolo de zia n ye wasa sɔrɔ fura sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ala k'a bolo mɛn na ala ka laɲini sabati ci b'a n'a so bonya kosɛbɛ. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye NDC-kaw kan ye k'u ka nisɔndiya yira ni denmisɛnnaka minnu ye n'o ye sifinnakaw ye u bɛ fasojɔ de la nin baara min kɛlen fila an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw cɛ ni bɛɛ y'a kɛta i ka mara kɔnɔna na gɛlɛya jugu dɔw bɛ yen sɔni an ka fɔ jamana an yɛrɛ k'an ka kɛtaw kɛ a bɛ kɛ so ye ni ka se ka gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ an sen na an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakililaw caya n'an bɔra ye siraba ni maaw tun b'o nɔfɛ Yirimajɔ ani Misabu ni siraba minnu dilanlen bɛ bi na ko sɔni sifinnakaw ka sigi u ka fara ɲɔgɔn kɛ joona joona ka se ka ninnu a lasaniya ni baaraw k'olu sigi sen kan k'o de ye hakilila ye min bɛ n'a cɛ ka ɲi kosɛbɛ o kuma bɛlɛlen mina ka maa min da Jakarija Fane don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Jakarija Fane don ka bɔ Yirimajɔ sirako gɛlɛya tun b'an fɛ Yirimajɔ yan nɔ n'a ma ɲɛ ko fanga ye sira dilan m'an kana an sigi a ka ca ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan jeunesse an ka bɔ ka sira nettoyer yanni se ka na fanga bɔ ka sɔrɔ ka yɔrɔ furan ka n'an yɛrɛ wulila ka fasoden ɲumanya kɛ ka furani daminɛ sisan n'ala ye fanga se k'a la kuma min na yanni fanga ka mɔgɔ wɛrɛ ta ka bɔ yɔrɔ la a bɛ se ka jeunesse minnu tɛ baara la a bɛ se k'olu ta k'olu kɛ ka nettoyer baara kɛ directement ani siratigɛ yɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ Yirimajɔ goudron in na fangaw k'o lajɛ u ka tɔgɔ bila min bɛ se ka mɔgɔw tigɛ surtout Yirimajɔ biriki yɔrɔ yanni ka se o ma poste kɔrɔ niveau tiɲɛ yɛrɛ la an balakaw bɛ sɛgɛn siratigɛ la kosɛbɛ fo kuma bɛ accident min kɛ donc u k'a lajɛ ka siratigɛ nɔgɔya mɔgɔw ye hali polisi dɔ bɛ to ka jɔ ka mɔgɔw tigɛ ni sira ye o de ka fisa kosɛbɛ Misabu goudron kana bila Yirimajɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sira ninnu nettoyer jeunesse volontairement n'a jeunesse y'a baara daminɛ minnu bɛ se ka jeunesse dɛmɛ ni furalanw ye ani minɛnw bitigi minnu bɛ goudron da la bɛɛ lajɛlen k'i jija ka ɲamanminɛ sigi i ka bitigi da la GIE ka dan kana ɲaman ninnu cɛ mɔgɔ si kana ɲaman fana ka kɛ fossé kɔnɔ bilen fossé ni ji tɛmɛ sira de an kana kɛ sababu ye ka fossé geren ka kɛ kɔlɔlɔ y'an yɛrɛ ma don dɔw nata la donc fasoden ɲuman bɛɛ ka jɛ ni fasoden ɲuman ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan don dɔ sɔgɔmada fɛ dɔw dimanche
si don da fa ambo laje sina si bo fambe fa am appel la se nyoma donc am bo ka fran damne na ko te mi damne ambo ro tiga ta fando fe na ko fran go je ko nyama be fran ka tente be fran am mo yini mi se kana che ka diga se ka bosra la donc na damne dro ka chala be no ya ko ndere ko yiri bo jo america du jeu do Idrissa Goy tay aloko ko anga damne na damne ko na la sona ko deme ko ambaye na damne dro ka chala de memina parce que de nyumo ga chaw do be no se ka ke mo se ka andeme ni minami be ka barake ni appel mi la sele flani sa jina sinya mo be yiri ma joya jina si be na ka nyemo de do donc kloka donina information ga cheri anga dondo jetemne o don anga wuli ka barake tligilam se kan bela jile furanga bana jina si jena nay donc na yin question dama do ba façon ni sonja be jamana do ru ni sonja de karja fane yiri ma jo ya foto ko na shifina kaw wuli ga jot se ka temene nga amerika sigida ko jeya ni segu ka godoromba la jabi bay ka fo sanga ni wati bele ko no be bo wirema ka se ka furani segu ye godoron ya ba ni ke duina ale ka wuli ga jot dore be ka jago ke o be fama o de mo ko ketala me dugo kala ka ni hakla oni ko lu sabati namborai ambalo dan ka fo auto defense biton kulubali olu wuli la ku joka yire ka fo bi fere men nga ke no de ku tega di nyoma jamana embassy na lafia kama segu bolu be ga wele min blabi kanu nyeda o kan o senfe mi u ka nyema ni ya surba talike amaru nyanzon kulubala ale nana o mi nyema segu bolu u bisibla kuma mi fo o fle ay appel mun ke maliko de do an go chani muso be ga bolo di nyoma am siga mo jugu kele ka bancela chugumna ka seka nani ben mouvement auto défense biton munu ye segu kawye ulu fana wulla bi kana faranka parce que ulu fana be segu ulu fana wulla kana kanu bolo da amma ka laje am seka munde ke nyogon fe nam seka tirusu kele nam seka mo jugu dénoncer ka seka nani ben chugumna mouvement auto défense biton be fera mun fo malien ye be mun fo balma we ne balma flow u ka laje be wele dad fuye halbi u ka bo terroriste la nafa fuyi tala u negena ku doala me message mun lansuma halbi u ka don u bala ku ka jamana de jini u bala ku ka jamana de tasma wulu ka jamana de la u mana wuli wa fa kulube dina kele la ambe France kele ambe Amerique kele ambe nin kele France dugute masina koy France dugute banyangara koy malien dugu de be u bala ka malien do ne faga mo ni dona jadi sara ni nimsara ambolo fle na ikana ni ka marfa anga mbolo di nyoma munu masongana anga jeku kele anya fo ambe siaka ambala ka campagne munke ambala ka jama de yini u kana faranka mo chiti se ka mali bonogola nan yerete parce que on de bi nyogondo e muye ne ba don ne muye e ba don ni balma kera terosi ni bi se ka kuma fe akabwala na ma songa bwala a dénoncer na ma mo jugu kele ka bwancela anti ben soro fuka ta sa sama ne tie se bol kanye a kene kanye mi amarnyansan kulbala rek ma chama fo bi wuli ga jamono bu fe dorete de begi tika di nyoma faso nga bonogola ko ya kumba dambe dugo ke ala ko sabati nambora yi chema baka u fekera na nyono marabulo ko ayira ka fo ko dozo la kado kulu ko ne kado ka fo flade do wire ka fo la ko jade wala tikira mado kumdu ko akunya ayira ka fo ka ani mamunu minyondo kwal ni kele bana abi kado ka fo gelata kanya suluma ko de menena o menene ko fenni ko di fangama ku kala ko bla dozo de munu be ni ya sululu ya yika mene ku kala ka nu wire mene ya saka pratique dama madu fane ale ba nya foye ka kera chugodi juma jan temene chama ba dozo de vla bora chama ba kana nyono unane nyono ya sulu ga flade munu be nu dona jari shela uno do bena una bena dura flade nya ka moto fli ka bolika do do kaso lu tara no fa ko vitamine a do tigi gaso ay fini changer ka soroga ko ko takichu ma population amina ka ta di fangama may mine rola ay moto fli rom na ka bolika do do kono yo futo nta ko chikana sanfe bon ko tla ka chikata fa mo mama jandra mu tara ka ta do de vla no fa dongele nyonoy ku mine ka soroga tu datu saison be fo kaso bomala donc yo mina ku datu ka soro o shimeke flade rere o kumutu ko autour de kwali doze de nungaso doze de ngele rere to ko Musa kele to ko Yusuf flade mutu ko mutu de kwali Musa to ko nungaso kele wulle ni changal ka nu jama wulla ko flade mi abi Musa vele sangani wati ba kafo Musa dan da ko halni kele bana leti Musa to na ya yoro ko ba fa kom ya jira ka fo flade ngo ka gire suno flade ye jarishi ala kale billahi jarishi ala kale famo bina muzara ka fodro ko yamara famu ye doze de numbolo kuno maga ko to te ko famo te ko de ko sa ku yumine est-ce que mafaj membe bi ko aka grid dozuma chama baba sigo sigila bi dozo ga sigido hale shinini mugu mena ka chama bani famo wele la tina chama bani nyono ja kile wolo blani min de la do chama bani nyono ja kile tanduru famo wele la mana menibo chama baka sarasa wo shabala ni ngere na kaka komna fo ande fasu de do ka soro fasu de nditama nga ni dugu si o nyana na kwa be kwa mabwano na wallahi jija nodu salo meseneke ino meseneka ngale sabu ka yorola o jija mo jija la nafro ko tuzuru famo benga ame mini asmina ka mo fe o kala ge famo munumbu ko fe ku no tien o kala ko
u ka kuma faamaw fɛ n'o tɛ ɲɔgɔn faamaw bɛ ka ko dɔ kan na a b'an dɔrɔ jarisi bi minɛ ka taa d'u ma u b'o bila ka tila k'an ka dozoden minnu kɛra sababu ye ni jarisi minɛ na k'olu minɛ ka t'olu datugu kuma mali bi ɲɛni kan kan ni fanga m'a la ka bala k'an labila jugu ye dɛ jugu dan ye nin da ye jarisi ala kale don wallahi ne yɛrɛ fɛ kun don ko se bɛ ne bi ne kuma fɔ mali dozo bɛɛ u k'u sen bɔ kɛlɛ na kɛ kɛlɛ don dozo bɛɛ k'a sigiyɔrɔ ni garde man nu u k'u to yen faamaw de bɛ ka dozo minɛ ko sabala ka t'u datugu billahi dozoden fila minɛ filɛ nin ye camanba bingɛriw kan wallahi filaden ye jarisi ala kale de ye camanba fila wɛrɛ mun la n'u b'a fɔ cɔngali filaden de don maa si tɛ camanba a tɛ maa mun don a tun bɛ kamalen de wele k'a fɔ a ye sanga ni waati musa n'a y'i sɔrɔ hali ni kɛlɛ in banna n t'i to yen e kɛlen k'o tigi ye o ye a ka moto fili ka boli ka taa don dɔgɔso k'a ka fini changer k'a cu m'o y'o minɛ ka t'o di faamaw ma faamaw tilala ka o dozodenw saraka minɛ ka datugu ka t'u bila fɔ kaso bonba la an b'an ko minɛ an bɛ taa ɲamini est ce que jɔyɔrɔ bɛ dozo la dozo ta in a tɛ kɛ dɔw ye fiyewu fanga fɛ sɔnni sɔrɔsiw ka minɛnw sɔrɔ ta jeni ye duguw lakana dugu bɛ kɛmɛ sara la 90 bɛɛ dozo ka sigili hali sini parce que ni dozo ka jija tɛ sa tun b'a sɔrɔ la bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duguba kɔnɔ nka ni fangaw m'a la k'a dɔn dozo ye tiɲɛna an tɔɔrɔ la an dabali banna pewu ni tun ye mamadu fane ni tun ye ka ɲɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana na mali a tun tɛ tan n'a kɛra tan an bɛ ka jɛ ka dugawu kɛ wa an ka sigafaw sigi sen kan sango an tɛgɛ da ta kunda kelen mali k'a bila basigi minɛ kɔnɔ ala k'a tila sabati n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taa Somali jamana kan a jirala k'a fɔ ko État islamique cɛden dɔ n'ale yɛrɛ tun bɛ wele ko commandant Abubakar al-Aman a jirala k'a fɔ ko ale bɔnɛna a nin na a kun jirala ko san 2021 waati la bingania walew ni sen fɛ a jirala ko ni cɛkɔfɔlen ka fagaliko kuma kun bɔra ka bi nka an bɛ don min na ko bi k'a sɛmɛntiyara ni waati in na k'a fɔ ko ni cɛkɔfɔlen ko a bɔnɛla a nin na n'an bɔra an taa Iran jamana kan ni kɛra cɛla ka kɔfɔlen dɔ ye n'ale minɛla Iran jamana kan a jirala k'a fɔ ko ni cɛ in yɛrɛ k'a tɔgɔ ye Al Jazeera Akbar ye a jirala ko a tun bɛ kaso la Iran jamana kan ka sababuya kɛ bingania wale ni juguya wale ale ni yuruguyurugu ko dɔw ye ni cɛ in yɛrɛ k'a kun bɛ a si kaso la barisa ko n'a ka kaso yɛrɛ tun banna fɛnɛ k'a kun kan ka faga o waati kelen n'a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye uranium ini ye ale ni ka fara États-Unis kan k'olu kun bɔra ka taa deliliw daminɛ walasa ni cɛ in k'a bɛ se ka bila cogo min na nka dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la jirala k'a fɔ ko ni cɛkɔfɔlen k'u y'a di fagalikɛlaw ma k'a kan don juru la k'a faga n'an bɛra an taa kungo jamana kan fɛn min itiri marabolo dɔ jirala k'a fɔ ko ni ye cɛ dɔ ye ko n'i y'a ta ka lajɛ ko ale ka kɔrɔ ni diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ko a si ko o bɛ taga san 146 la nka ko fɛn min ye a ɲɛ fila ye sa ko o tɛ yeli kɛ nka ko a taama se ko o ka ɲi dɔɔni ka fara bere kelen kan ko o b'a bolo n'an bɛra an taa Senegali jamana kan ni waati laban in na jirala k'a fɔ ko fɛn min ye siraba kansara ye ko cɛyalen bɛ kosɛbɛ Senegal jamana kan dɔgɔfurancɛ jan tɛmɛnen kɔnɔna la jirala fɛn min ye kari fila ko olu sira ɲɔgɔn ma ni maa caman bɔnɛna u ni na ni wale in yɛrɛ fɛnɛ kana tuguni kari don ka dugujɛ tɛnɛndon na fɛn min ye kari dɔ fɛnɛ ale ni bɛn dɔ k'olu fɛnɛ tura ɲɔgɔn na o tu ɲɔgɔnna senfɛ maa 19 k'olu de bɔnɛna u ni na ni waati yɛrɛ la Senegal lakana tigilamaw ka fara ɲɛmaw kan olu bɛ wuli ka jɔ la walasa ni siraba kasara in bɛ se ka bali cogo min na ka b'u ka jamana kan an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye an bɛ dugawu kɛ Rabiya la basi lafiya an ka jamana diɲɛ jamanaw ala k'o bɛɛ lajɛlen ni k'o sabati ni ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ye kalo tile 19 ye 20 janvier o ye don ye don min n'o ti baara o bɛ bɛn Ablaye Kulubali an yɛrɛ kɛ bangeni san yɛlɛma ma k'o sɔrɔ kɛ an yɛrɛ bangena janvier kalo dɔ tile 20 o tuma sini ni ala sɔnna ma Siriki bɛ aw sɔrɔ yan an bɛ dugawu kɛ ala ka don ni ka ɲuman tɛmɛ yarabi k'a ka basigi ni lafiya ka ɲɛsin an ka jamana ma aw ni ne ni ala sɔnna ma ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'aw bɛɛ fo